Ne tɔgɔ Awa. Ne bɛ bɔ bila Segu mara la. Ka ne si to san 14 na, ne tun b'a fɛ ka na Bamakɔ baara ɲini na. Walasa ka wari fara ɲɔgɔn kan ka n ka kɔɲɔminan san. Nka ne fa ni n ba ma sɔn. Awa. Tene. Mumela. Baasi tɛ na tene. Y'o ye e sigilen bɛ kɛrɛfɛ. Mɛrɛmɛrɛ la hami ni fɛnw na. I tɛ nisɔndiya mɔgɔ si kɔrɔ tuguni. O tuma mun b'i la? Mun b'i la? Tene. Ne jɔrɔlen no koyi. Ka jɔrɔ fana? E yɛrɛ ɲɛ b'a la ne si bɛ ka taa. O ye tiɲɛ ye. Kɔɲɔ bɛ ka se. Hali kɔɲɔminan kelen a tɛ ne bolo tene. Ne y'a fɔ ba ye n k'a k'a to n ka taa duguba la n ka baara ɲini. Ni ye baara kɛ sisan n ka se ka n ka kɔɲɔminan san. A ma sɔn. M'a fana bannen no. E dun bɛ cogoya dɔn. Duguba kɔnɔ taga de ka di ye wa? Tene o dɔrɔn de ka di n ye. Fɛɛrɛ b'o la. Cogo di ta? I b'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. I bɛ ne sɔrɔ Lamisa ka foro sirafara la. N b'i don mɔbili kɔnɔ an bɛ taa Bamakɔ. N bɛ taa baara kɛ. Nka b'a la dɛ. E ka bɔ yan k'e bɛ taa wari ɲini Bamakɔ. Ka t'i ɲɛ ta duguba kɔnɔ denmisɛnninw fɛ. Ka ɲinɛ i bɔkun kɔ so. E dun bɔra ka min to i kɔ so i b'o dɔn. O de y'ala kuma sulu yɔrɔ ye dɛ. Tene n'o don i kɛ pewu. E kɔni b'a dɔn baara dɔrɔn de ka di ne ye. N ka taa baara kɛ n ka kɔɲɔminanw san ka na. Ayiwa n'o kɔni don i ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan i ka ne sɔrɔ Lamisa ka foro sirafara la. N'Ala sɔnn'a ma. Cetan. Itu saking jangan mi. Akanya wanga ta. Ukana na ntul na kan. Ne tɛnɛmuso dɔ bɛ yen ale ye ne dɛmɛ n ka se ka boli ka na. Tɛnɛ jɛ Bamakɔ ka bon ta de. Wa e ma sa yɔrɔ la fɔlɔ koyi. Yanfɛla ninnu. Wa ni su kora yelen de bɛ cɛ Bamakɔ fa. Alahu akibar. Yelen bilenmanw. Yelen bilenmanw. Bɛɛ kɔfɛ kana su kɛ yala ko nin dɛ. Ɲaami. Su kɛ yala ko in. Ne si to yɔrɔnin kan dɛ. O ka gɛlɛn ma taa. Timinadiya dɔrɔn. An sɔgɔma. Nse, Tɛnɛba. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ. Somɔgɔw bɛ di? Nse. E ni famasa. A kɛra. Nse. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ tɛ. A kun kɛra fama ye. A kɛra tile fila. Nse. Npogotigini siège ta ka na. A kun kɛra tile fila ye. Wala o kɛra. Denmisɛnninw. Baasi t'u la. Nse. Nse. Bisimila yɛlɛ nka a bɛna siège. Ne kun taara so. O kun ka di kɔni. Awɔ n kun taara bɔ bila. Yen nka o. Tɔɔrɔ si la. I danse. Nse. Nse. Bɛɛ b'aw fo. Ka di ɲuman nana. Kana o ɲuman sɔrɔ. Nse. Denmisɛnninw. Baasi foyi tɛ yen. Nse. Bisimila. A ma juguya. Komi i kun y'i sara n na baarakɛla ko la. Nin ye an yɛrɛ den ye. N bɛn'o d'i ma.
Nin dun diyara ne sa. Wallahi i yɛrɛ kɔni i bɛ ne ka baaraw dɔn. Awɔ. Ne ka baara man ca. Ne ka taa n denmusonin de ka taa minɛli kama. A kɔni k'i janto a la. A k'i janto a la yɛrɛ. A kana nɔgɔ, a ka dumuni d'a ma, a bɛ occuper a ka fɛnmisɛnninw na. A yɛrɛ dalen bɛ sunɔgɔ la fɔlɔ. A ka kow man ca. A nana ne di baara la muso dɔ ma. Ne tun bɛ den minɛ de kɛ o ye. A tun bɛ ne sara 1200 kalo la. Tagalen ɲɛ foroba baarakɛla yɛrɛ ye baara bila. Awa. Ne y'a fɛ baara bila. Ne taga ne kelen to yan. Ne tɛ se cogoya bɛ o. I ɲɛ tɛ patron muso ka min kan na. Sara tɛ ji a jiguma la. Dumuni tɛ di an ma. An bɛna cogo min y'a fɛ. Ne tɛ se cogoya bɛ dɛ. O bɛ ne cɛ nka an ni nana ɲini donc an b'a muɲu de. Ne y'o baara wɛrɛ sɔrɔ. O tigi ka min fɔ ni ɲa han o ka ca ni patron muso ta siɲɛ 300. Tabarikala. N'o don k'i ta kɛra kunajɛ ye. Ala k'an yɛrɛ garizigɛ ni ɲɔgɔn na la. Kini jigi tigɛ ala la i ɲ'a mɛn. Ngala m'a sɔrɔ don jɔ la i fɛnɛ b'i garisɛgɛ sɔrɔ. N'Ala sɔnna. Mais i bɛna n bila ɲɛnafin na dɛ. K'in'o fɔ sa Awa n k'i m'o fɔ o si misi kari ne la. N bila ɲɛnafin na. E k'a kasiya. Awa k'i kasi sa. Ne bɛ wuli kabini fajiri ma se don o don ka den ka bibɔrɔnw dilan. Ni n tilala o la n bɛ n kɛ du baara kan. N bɛ du furan k'a jɔsi. N bɛ minɛnɔgɔw ko. N bɛ fininɔgɔw ko. N bɛ tila ka taa tuguni jita la. Ne tun bɛ den minɛ. Wa ne ma se ka tila baara la joona don o don n ka patron bɛ minɛ k'an bugɔ. I'm sorry. Ina tani fingo ina alsa. Bebe ni na fini ani bobe yala la. Ne ma fonne baram di me ka tani sebe ka ke yoron kele. Ha? E kono kono bi ane be kulenga de la. Ha? Na fo ma ke janga. Ha? Ne te ni ta di e kono kono ni de kama. Ha? Mo kunta. Danga di abaka dugula kana ayata ko am war so fudi la. E kan nay bay. Me do so ka bo nga so fi nokon maba e fi nokon defla ha dongo do abe minɛ k'an bugɔ ne ma tila baara la joona. Dongo do ne de be kuma la ala ye diɲɛ de dongo do da e yen toro ne ko ni Tania fama ne ko ne se ka sigi na ha e mun de sugu e ne ba ite sabali i be deni bugo dongo do shuni kle wande ne ko danga de be kwa amu mesima e ka nafigi de soro jumena ha iso baka le do wa iba don u be le ba sara ha aba kanto ka mo ka duti nafigi de ala mo dara yala la jo yi wele ya jo ne yi wele ne ba nafigi koro blali mi wande tiga kun sogo il faut ici Allah ha ni fitini e bi da so kono ka feme to abolo fini ngo ni mina ngo ni ali de fitini la doni ni e ate sabali waldo ne ba bolo de nga o bɛɛ ta ma dɔ bɔ a la don o don n bɛ faliya baara la wa n'a ma diya ye fana a bɛ minɛ k'an bugɔ su o su ne bɛ kasi su o su ne bɛ kasi a nana kɛ n yɛrɛ degunna n degunna
ma se ka a kun. Don dɔ la su n bolila n taara. Tama Jaje. Sini bine dore. Che man. Uwe. Udah nata nyong nage uwe. Ukele. Amtan dari. Do. Doko. Ebe mulai. Ini dɔ de bɛnna. O kɛlen olu fana binna ne kan. U binna kan ka n jogin yɛrɛ de. Soro. Du dama den dɔ ne yɛrɛ y'a sɔrɔ kare kɔnɔ sisan dɔw de binna kan. Ka piya kan? Awɔ. Du dama den denmisɛnnin fitinin. Ne yɛrɛ bɛ ka o gafe dɔ de kalan tantɔn. Gafe in bɛ ka kuma du damadenw ka hakɛw kan. Gafe in yɛrɛ fɛnɛ n'i y'a lajɛ Gradem ani Soleam ani Komad olu de gafe in dilan. Donc ni kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ y'u sɔrɔ ou n'u ka hakɛ fɛn o fɛn i bɛ se ka wele u ka numéro yɛrɛ b'a kan u saba bɛɛ ka numéro b'a kan pour que ka se ka kunnafoniya d'u ma. Donc n'u bɛ se ka dɛmɛ min don u bɛ se k'o don a tigi ma. Donc n'i y'u sera k'u wele dɔrɔn k'u kunnafoniya kan a ka ca Ala fɛ u bɛ na donc olu yɛrɛ b'u occuper a tɔ la. Ok. Numéro ka baara o yɛrɛ de. Ala ka jɔn ɲuman dɔ de ye ne dɛmɛ ka Gradem mɔgɔw wele. U nana ne nɔfɛ. U nalen ne nɔfɛ. An taara polisiso la ka taa plainte kɛ. An bɔlen an nana. Voilà. On va centre là. Jamais. Comment? Oui, Suzanne. Ah, c'est la fille. D'accord. Voilà, elle s'appelle Awa. Il y a un centre Niamouré. Comment? C'est. Il danse. Il te voit. Awa. Awa Sangare. Awa Sangare. Ah, Awa. Ne tɔgɔ Sizan Diop. N bɛ baara kɛ yan. Yan y'an ka centre de. An bɛ dɛmɛ don denmisɛnninw ani bogotigininw de ma. I y'a faamu. A y'i danse. An ka taa saki di ma. Awa. Awa. An bɛ nin installer y'a mɛn. Saki filɛ nin ye fini dɔw b'a kɔnɔ. Parfait ni tulu. Ani sentere brosse ni dagola ni pati. Olu b'a kɔnɔ y'a mɛn. Voilà minɛ. I bɛ t'i ko, n bɛ taa si yɔrɔ la, i bɛ t'i ko k'i changer. Y'a mɛn. Ne yɛrɛ u ye safinɛw di yan, ka fu di yan, ka finiw di yan.
barisa ne bolila de ne nalen foyi kun tɛ ne bolo n bolila n de nana. I sigi Hawa. Hawa, ne y'i ka kuma faamu. I y'a faamu. Degun min bɛ e la ni Ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ. An bɛna wuli ka se brigade mairie la. An bɛ taa plainte déposer yen nɔ. N'o tora u bɛ papier dɔ sɛbɛn ka d'i ma walasa an bɛ se ka taa n'a ye ka di muso in ma. N'i bɛ siran u bɛna polisi dɔ bila an ɲɛ. An bɛ taa ɲɔgɔn fɛ walasa I bɛ se ka plainte di muso in ma cogo min na. I y'a faamu. Ne tɔgɔ ko Alima Kulubali. Ne ye commande vice présidente mais an bɛ hokumu kɔnɔ bi ne bɛna kalan de k'aw kunna. An ka walanda in a bɛna boli fɛn min kan n'an b'a fɔ o ma ko empowerment féminin ni dɔw ko den musoman a ka se ka walawala k'a sagona kɛ a sagona fɛn n'a dungɔ ye min ye ka se ka o fɔ ka wuli k'i jɔ k'o fɔ ani sɔrɔ fɛnɛ ta fanfɛla la a ka se ka sɔrɔ kɛ. An bɛna taa damakasili la. An ka damakasi kan in a bɛ anw yɛrɛ dudɛmɛdenw de kan. Degun min b'an kan an ka cakɛdaw la, degun min b'an kan an ka sigidaw la, an bɛ se ka taa an ka degun fɔ yɔrɔ min na n'a bɛ minɛ ba la ka se ka sɛbɛn bɔ an tɔgɔ la sɛbɛn min bɛ na ni lafiya ye an kan. Min bɛ ne fɛ k'a fɔ an dudɛmɛdenw an bɛ bɔ an ka dugu la k'an masaw de to an kɔ an bɛna fɛn ɲini de la. N'a fɔra k'an nana o fɛn ɲini na an nana baara min na an tɛ ka minɛ ka ɲa dumuni ɲɛnɛma tɛ d'an ma siyɔrɔ ɲɛnɛma tɛ d'an ma baaraw bɛ caya an ma ni fɛn min kɛra du kɔnɔ a turu bɛ da anw de kunna n'an ni denmisɛnninw bagara an ma an ta tɛ taa denmisɛnninw de ta bɛ taa an filɛ nin yɔrɔ min na an kɔni bɛ a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka an ka hakɛw k'a ta da la. An b'an damakasi u ye o yɔrɔnin na kosɛbɛ walasa sɛbɛn ka se ka don an dudɛmɛdenw tɔgɔ la an ka hakɛ ka se ka ta da la u k'a dɔn fana ko an dudɛmɛdenw an fana ye walidenw dɔ de an fana nana ɲinini de la. Bi ne ye ko caman faamuya garadɛm soliyayɛm ani komadi sababu la wa u ye kalan kɛ an fɛn fɛn kunna an bɛ n'an cɛsiri ka wuli ka an damakasi faamaw ye walasa dudɛmɛdenw ka baara a ka se ka lakodɔn Mali sariya sɛbɛn kɔnɔ wa fana ka ta ba la.